ko ngunambe ku disibari la de ngani bingana jeni maba ntoma ngata nton sanga fo falai Niger jamana kuntigi Général d'armée Abdraman Tiani ale bora ka kuma la kalifalai u ka télévision soba sanfɛ Fransi jamana kuntigi ayo tendegelima kosɛbɛ ka ɲini farafinadenw fɛ u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri k'u ɲɛ yɛlɛ waliya minnu bɛ kumasuli lase an ma an k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la Général Abdraman Tiani a donna wo misɛnw fana na ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni bingali min tara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 25 san 2026 Tiani ka kuma na a ko bingali min tara ka ɲɛsin Mali ma bɔyɔrɔ sababa la farafina jamanaw olu ye dɛmɛni kɛ nin ko in na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɔyɔrɔ fɔlɔ kɛlɛkɛcɛ fɔlɔ minnu bɔra olu bɔra Benengaw fɛ yen ka na olu Niger yɛrɛ ka gouvernement k'o cɛci ka tɛmɛ Burkina fɛ ka na se nin yɔrɔ in na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu filanan o kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkinakaw fɛ yen ka na tɛmɛ sa fo min ye u ni u nana se yɔrɔ min na olu ni minnu bɔra Benin olu fana ɲɔgɔn kamaru a ko a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ u taara bin Gawo kan i n'a fɔ olu jɛkulu de taara bin min ye Sevare kan ko sabanan n'o ye Bamanci wale kɛbaa nana bingali min kan anw fɛ avril kalo tile 25 tɛmɛnen k'a maa sabanan bɔra Mauritanienkaw fɛ yen min ye Abdraman Tiani ka kuma na a ko dogona tɛ min na pewu ko ye k'a yira sa k'a fɔ ko belebeleba fana bɔra kɔnɔwarikaw fɛ yen ko sabula bi sigana t'a la fiyewu ko no warikaw fɛ yen kungokolon fandanbada dɔ bɛ yen Bamanci wale ka wale kɛbaa olu bɛ ka dege kalan na yen min ye a y'a yira ko maa si tɛ se k'ale sɔsɔ ko sabula Ukraine ka minnu bɛ k'u dege kalan na u bɛ sɛbɛnw sɔrɔ maa min fɛ n'o ye visa ye o ye nanzarala jamana dɔ ye k'a b'i da de o tɔgɔ kan ko o de bɛ jamana baara d'u ma wa u taa yɔrɔ k'o ye Côte d'Ivoire ye k'u bɛna min ye turisiya la yen a k'u bɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kungo min kɔnɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ k'a tɔgɔ ye ko yeli kaw fɛ yen Côte d'Ivoire min ye Bamanci ka wale kɛbaaw ye Tiani y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni u ka labɛnw kɛra yen a ko min ye Mauritanie ta ye o dogolen tɛ maa si la sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ bi tɛ Ukraine maramatigi fɔlɔ u bɛɛ lajɛlen taara u ka labɛnw kɛ yen ka maa ninnu dege fɛn caman na yen min ye Abdraman Tiani ka kuma kɔnɔna na a ko ale bɔra ka nin dugu fɛn fɛn tɔgɔ fɔ nin ye Faransi ka kɛlɛkɛcɛw b'a kɔnɔ Faransi ka renseignement mɔgɔw b'a kɔnɔ ko sɔsɔli yɛrɛ tɛ a la maa si tɛ se k'ale sɔsɔ k'a bɛ se ka kɛ wulikajɔ ninnu bɛ kɛ ka kɛ ni duguden dɔw t'a kalama ko nka k'u ka jamana ɲɛmaaw b'a kalama bi u b'a kalama sini ko waleya min taara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 25 ko bingali min kɛra yɔrɔ 8 fo yɔrɔ 7 fo yɔrɔ 8 ko a bingali ko Faransi bolo b'a kɔfɛ bi a bolo b'a kɔfɛ sini ko wa fana k'a bɛ min fɔ maaw ye kɔnɔwarikaw fɛ yen Faransi a daga yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ko 43e bima ko mars kalo tile 30 san 2026 ko min ye kɛlɛkɛcɛ dɔ bɛ olu ye kalan kɛra olu kunna yen drone kamikaze ani maramafɛn cɛjugu olu la baarali la ko wa ko kelenw o de bɛna bingali ta ka ɲɛsin farafina jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw ma a ko Emmanuel Macron ko bibi na ko ale ma da la n'o y'a sɔrɔ maa minnu n'a kunkolo bɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu bɛ fadenya min na fadenya jugu de talen don ka ɲɛsin olu ma wa min ye juguya kun kelen Faransi kelen don k'o de ta k'o ɲɛsin olu ma ko wa ko a b'a fɔ fana ko min ye farafinakaw kan ka min bila u kun na ko teri tɛ Faransi la dɛ Faransi b'a ka nafa de nɔfɛ ko De Gaulle y'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn ko ni maa min kɔni ko k'i ye Faransi teri ye ka ɲinɛ De Gaulle ka nin kuma in kɔ ko k'a fɔ ko teri tɛ Faransi la k'e ma foyi faamu Abdraman Tiani ko fana ko min ye maaw ye maa minnu bɛ bi n'o ye farafinakaw ye u kan k'u hakili sigi u kan k'u ɲɛma jɔ u kan ka lakɔlɔsili kɛ bingali min taara ka ɲɛsin Mali ma yaasa ka se ka sinsin kosɛbɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Benjerville u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Kakorokaw fɛ yen ko min ye n'a ye maa min ja i ka taa o sɔrɔsiw dagayɔrɔ registre ta k'a lajɛ k'a daminɛ avril kalo tile 15 la ka na se a tile 22 ma ko n'o y'a sɔrɔ minɛnw cɛra ka bɔ o kan in kɔnɔ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ la ko nka ko maaw bɛna mun fɔ ko olu bɛ ka mun fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye ko yaasa ka se ka ko in don Côte d'Ivoire sɔrɔsiw kun ma k'a fɔra u ɲɛna de ko min ye Burkina ye k'o bɛna bin u kan o kɛlen k'u y'o de kɛ ka kojigi maamu yaasa ka se ka na wulikajɔ k'ale boloda Mali kɔnɔna na ni minɛnw ye a ko Mali Burkina Niger min ye Faransi ye u bɛ k'a laɲini k'a dafirili kɛ ko daliyaw b'u bolo daliya minnu b'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔnyew kɛra dollar wari miliyɔn caman dira
ko wa ko n'olu ye fɛɛrɛ sɔrɔ don o don k'u ka daliya k'u bɛ bɔ n'o ye kɛnɛ kan ko sabula ko nin bɛɛ lajɛlen na ko dɔw bɛna n'a fɔ ko nkalon don ko wa ko a daliya jɛlenw ko o b'u bolo a ko bi min ye AES jamanaw ye u ni nanzaralakaw de bɛ ɲɔgɔn na sabula waleya fɛn fɛn tila ne ka kɛ nin diɲɛ b'a kalama diɲɛ da delen don min ye farajɛla jamanaw ye n'o ye Union européenne maaw ye u b'a kalama u bɛ ka Macron to yen a ka nin waleya ta jugu ta ka ɲɛsin olu ma ko wa ko min ye nin ko in ye ko olu yɛrɛ fana tɛna to sigilen tuguni farafinnadenw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ u faali tɛ foyi tiɲɛ nanzaralakaw ye n'u ka nafa bɛ sɔrɔ a la Abdramane Tiani ka kuma kɔnɔna na a ko nin ye nin ko ninnu kɔni nɔgɔyalen pewu k'a bɛ segin a kan ko k'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ Niger jamanadenw ye k'a fɔ AES jamanadenw ye ko waleya min filɛ senna nin ye ko kɛlɛ min don ko donjan kɛlɛ don fadenya min don donjan fandenya don ko sabula ni a bɛ maa min ɲɛna ko ninnu bɛna hakili sɔrɔ ko ka segin u kɔ ko bɛ fɔ maa ye hakili bɛ maa min yɛrɛ la kɛ ko maa min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ko bɛ se k'o kɛ cogo di k'u bɛ ka bamanjɔ ni wale kɛbaa minnu ta bi ka nin baara ninnu kɛ nin ye k'u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ min na a ko maa dɔ bɛ yen k'o ye Mark Botenga ye k'u ka o lamɛn o ko nanzara jamanaw ye miliyari hakɛ min fara ɲɔgɔn kan euro la ka se ka nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen boloda Mali kɔnɔ Sorasi cɛ ale ni wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ ni cɛsiri o dɔrɔn de ye Mali kisi Abdramane Tiani ko ni maa min m'a faamu ko min ye bamanjɔle kɛbaa maa 12 k'olu yɛlɛ moto kan dɔw bɛ pick-up kan k'u kunda Mali kan ko a bɛ se ka kɛ jɔnni ɲɛna ko o ye misi suyɛnen feerelen wari ye walima sɛ feerelen wari ko walima jaga dɔw talen fan dɔ la ko ka o wari kɛ ko o wari tɛ se ka o kɛ cɛ 12 moto sanfɛ ani pick-up ni fɛnw sanfɛ ko o wari kɔni ko maaw de y'o bɔ o kɛlɛ fɛɛrɛ sigicogo k'o tɛ se ka kɛ fiyewu bamanjɔle ni ka wale kabaw ye o la sa ko olu ye min faamu olu ka diɲɛnatigɛ de dulonnen don nin na Nizɛrikaw fɛ yen a y'a yira sa ko pankuru jigi kɛnɛ bin taara ko kan ko nka ko minnu nana bi pankuru jigi kɛnɛ kan k'olu ma foyi faamu k'u t'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ kɛlɛ min na ko n'i bɛ fɛ ka tile yira maa la a bɛ k'i bolo jɔ ni jasere lajɛ Abdramane Tiani ko k'i ka sɛgɛn kɛra fu ye ko wa ko bamanjɔle kɛbaaw ye binna Niger pankuru jigi kɛnɛ kan siɲɛ kelen k'u ye siɲɛ 2nan kɛ k'u bɛna siɲɛ 3nan kɛ ko sabula wulikajɔ in kɛkun ye min ye o ye ka Macron ni sago sɔrɔ Macron n'u sago sɔrɔ tɛ fiyewu sabula Faransi ka siniɲɛsigi dulonnen don min na u bɛ k'o de ɲini Nizɛrikaw fɛ yen Abdramane Tiani ko min ye nin ko in ye ko Macron y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ bɔ fanga la fiyewu ni a ma sago sɔrɔ cɛncɛnfuga jamanaw la n'a ma u dafiri kuma tɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga jaso kɛ k'olu alo ka bɔ yen a ko Niger y'u bu Niger b'a ka jan kɔnɔ min ye Asimi ka taa se Ibrahim Traoré ma k'o de la ko ni maa min ma nin faamu dɔrɔn k'i ma foyi faamu kɛlɛ in yɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen na